fɛ ka bɔ shetani iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. ne dɔkoletigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. nin ye farafasiyali sura nɔfɛtigiw ye. Mamadu n'u y'u kɔ don e k'a fɔ n bɛ aw bagabaga ka bɔ ɲangata ɲɛ i n'a fɔ Ada ka ɲangata bɔɲɔgɔnko ani Samudakaw iz kumana min na ni kiraw nana u ma o ɲɛkun tilenna na an'u kɔfɛ k'a fɔ aw tɛ batoli kɛ wa Ala kelen na u ko ni anw ma b'a fɛ la ngalela a bɛ jigili kɛ mɛlɛkɛw la wa anw tigitigi aw cira ni min ye anw bannen dɔ la a ko Muhamadu n'u y'o kɔ don a f'u ɲɛna ne kɔni ye aw bagabaga sa n ye aw bagabaga ka bɔ ɲangata ma i n'a fɔ Ada ka ɲangata bɔɲɔgɔnko ani Samuda sɔyika o ni ɲangata de don al-azab dɔw y'a jira k'a fɔ azabu nɔgɔ min don o de ye pɛrɛnkan ye ka pɛrɛnni Jibrila ka pɛrɛnkan Ada ni Samuda la walima o n'a ɲɔgɔn sɔyika o pɛrɛnkan o ye nawu ye min al-azab aw ɲangata mana kɛ ɲangata o ɲangata ye ko o bagabaga i n'a fɔ ɲangata bɔɲɔgɔnko min ye Ada ni Samuda sɔrɔ. a ko kiraw nan'o ma o u ɲɛkun tilenna na a ko kiraw nan'o ma mɛ a ka ca la umma kira kelen de bɛ ci umma ma mɛ a ko rusulu min bayni aydihim kira nana u ma u ɲɛkun tilenna na o kɔrɔ ye di n'o ye Ada ni Samuda ye olu nana sɔrɔ qawmu dɔw de tɛmɛna n'o ye nabilahi Nuhu alayhi salam o nana sɔrɔ olu tɛmɛna o la u ye kiraw ka ciw mɛn k'u nɔw ye minnu kɔnna u ɲɛ et puis min b'u yɛrɛ tile la ni o nana ni ci ye u y'olu bɛɛ ka cikan sɔrɔ o la kira bɛɛ ka cikan ye kelen de ye ni o de filɛ nin ye sisan yala aw tɛ batoli kɛ fo n'a kɛra Ala ye a kan ka batoli kɛ batomafɛn foyi tɛ yen fo n'a kɛra setigi Ala ye o kɔrɔ nin ye kira bɛɛ lajɛlen ka cikun de ye kira bɛɛ ka mabdaw ye min ye risala o de ye nin yɔrɔ in ye o de la Ala y'a fɔ ten ko n'u y'u kɔ don o k'a dɔn ɲangata b'u kunbɛn ni riwaya in i b'a ta k'a lajɛ tuma min na Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam n'a cira ni makan kafiriw ni u wulila nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na a fɔra ko ka taa kuma fɛ n'o ye Utbatu bun Rabi'a ale wulila ka taa kira sɔrɔ a ka so k'a fɔ ka kira mɔkɛw jata ye n'o ye Kusayi ye ani ka se Hashim ma ani ka taa se a mɔkɛ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn kira yɛrɛ la ni kabila bɛ jɔ u kan n'o ye Abdulmanafi o bɔnna ye ka se Hashim ma ka mɔkɛw jata ye ko yala ninnu bɛɛ y'u ka maabaya kɛ an ka sigi la yan an ka dugu la yan bɛɛ ka bonya b'u kan mɛ u si ma deli ka na mɔgɔ an ka batomafɛnw k'u nɛni ka an jagata yala e ka fisa olu ye de wa walima mun ye e ka nin ci in kun ye tuma min na a ye nin fɔ yɔrɔ ale yɛrɛ ni o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Bani Abdushamsi ani Hashim i b'a ye o bɛɛ ye cɛ kelen denw de ye o la o ka kabila olu de ye ni kira Muhamadu Mustafa yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Quraishi bolow la kosɛbɛ tuma min na a ye nin fɔ an mɔkɛ o tuma e ka fisa u ye wa kira ko la
ale cira ni cikan dɔ de ye o ko kira ye nin aya in de kalali daminɛ nin aya in kalali daminɛ dɔrɔn k'a y'i bolo da alakira da la a y'i bolo da alakira da la k'a to ta a taara mais ko bolo dakun kun ye alakira da la mun ye ko sabu alakira ka ni inzaru min filɛ n'a bɛna bagabalikan min fɔ ko ani ala ka waleya bɛ ɲɔgɔn fɛ o la n'i y'a to a ka nin se a dan na a laban min ye ada ni samuda sɔrɔ o ɲɔgɔn kana u yɛrɛ sɔrɔ bon a seginna kafiriw y'a kunbɛn yala ale sera ka alakira la convaincre ni kan ye wa a ko ale y'a bali a ka fɔta yɛrɛ de la a kan ka min fɔ sabu a bɛ ka inzaru a bɛ ka jɔ min ka sisan ni ala ko ten o bagabaga o bagabagali ni o ye ada ni samuda ye k'ale ma sɔn a k'o tɔ dafa janko ɲɔgɔn kana u sɔrɔ cogo la fo n'a kɛra ala ye kafiri ninnu ko anw ma b'a fɛ o a bɛ mɛlɛkɛw de jigi a bɛ mɛlɛkɛw de jigi kana ci se anw ma o k'an bilasira k'a fɔ nin de bɛ yen mais an bɔɲɔgɔnko farikolotigi yɔrɔ n y'a daminɛ i ye n ko kira yɛrɛ ye o de fɔ kul innama ana basharun mislukum ne tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra farikolotigi aw bɔɲɔgɔnko ye et puis o de risala yɛrɛ la a la belebeleba ye o de ye o la hali ni mɛlɛkɛw nana k'a fɔ mɛlɛkɛw nana ni ci ye u bɛ nana ye nacogoya jumɛn na kuma bɛ yen sisan o la kuranɛ y'o fana fɔ ko n'o ye an ye mɛlɛkɛw de ci u bɛ min laɲini k'a fɔ fo k'a kɛ mɛlɛkɛw de ye hali n'a kɛra mɛlɛkɛw ye u bɛ na mɔgɔw ka nacogoya de la o tɛna nacogoya wɛrɛ la sabu u tɛna mɛlɛkɛw ye ala hayatihim u bɛ na mɛlɛkɛw ye bisura adami adamadenya sura u bɛna mɛlɛkɛw ye o dama de la wa kuranɛ tilala k'a fɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ ko wa hali u bɛna a ka fini dondaw ɲɔgɔn de don wa n'i y'a kɛ mɛlɛkɛw ye hali ni ne ye mɛlɛkɛw de kɛ kira ye ka na aw ma wa u bɛna kɛ kiraw ye minnu bɛna kɛ cɛw ye wa puis u ka laseta ani kira tɛmɛnenw ka laseta bɛɛ bɛ kɛ kelen ye o la i b'a ta k'a lajɛ k'a fɔ i ɲɔgɔnna ka ci ma o de ye adamadenya yɛrɛ tayɔrɔ ye sabu u ka fɔta wɛrɛ bɛna ye ala ko ten n'a ye mɛlɛkɛw ci mɛlɛkɛw ye la ya'asuna laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun o la olu ye ala ka jɔnw de ye jɔn minnu olu ye ala ka jɔnw de ye ala kɛlen don ka jɔn minnu da u tɛ ala kota wa puis u ka kɛta o ye ala ka yamaruyakan ye ni o nana ne ma ne min nege bɛ ne na n bɛ se ka ala kota nege tɛ min na o cira ne ma ne b'o ladege ni mun ye mais ni ɲɔgɔn cira ma min kɛn bɛ ka se a yɛrɛ nege la nka ne n'a bɛɛ ye cogoya kelen ye o de ye taasiru ye fi da'wa o de la ala ko ten ko hali ni y'a kɛ walaw ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan hali ni y'a kɛ mɛlɛkɛ de ye ka na n'a kɛ cɛ ye a bɛ cɛ min ye a ta bɔɲɔgɔnko ye wala labisna alayhi ma yalbisun wa na doni kɛ a kan na a na finiw don aw yɛrɛ bɛ fini min ɲɔgɔn don a bɛna kɛ o ɲɔgɔn dɔrɔn de ye kɔrɔ danfara foyi tɛna y'a la a laban ye min ye wa inna bima ursiltum bihi kafiruna nin bɛɛ kuma jan tɛ koyi aw nana ni min yɛrɛ de ye anw ma a ma da nin na wa an tɛ tugu a kɔ an ba n'a la a ko a ma adaw olu ye yɛrɛ bonya dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye o ko jɔn tigitigi ni o de fanga ka bon ka tɛmɛ anw ka fanga la yala olu ma yeli kɛ wa k'a fɔ ala min ye u dan o ala tigitigi o de ye fangaba ye ka tɛmɛ olu kan watan fanga yɛrɛ la wa ninnu kɛra n'o ye adangaw ye ne na ala ka jiginɛw ɲɛ u b'a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ ne ala ye cili kɛ u ma o kan fiɲɛ na min ye fiɲɛ kolon ye
n'o kɛ don de la nahisatin min ye tirimadon ye mun ka sɔn k'u nɛnɛ dɔgɔya ɲanga t'a la diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ne ala ka lahara ɲanga ta o de ye dɔgɔya dan ye wa hum olu n'o ye ada ye na o ti ma kɔnɔ a ko a ma ada ko adangaw ye u yɛrɛ bonya dugukolo sanfɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛ ye fiyewu kuma bɛ yan de ko bi ghayri al-haqq yala istikbaru n'o ye yɛrɛ bonya ye o bɛ se ka kɛ bil haqqiya kuma bɛ yan de mais bi ghayri al-haqq o nana mais karamɔgɔw ko istikbaru bɛ se ka kɛ bil haqqi ni ghayri al-haqqi nalen ko kɔrɔ bil haqqi bɛ yen bil haqqi ye jumɛn ye kuma dɔ la kalifa bɛ kɛ jɔnw ma mana sibu la jɔyɔrɔw la a ka ca la ni jɔyɔrɔ tɛ n'i ye adamaden bɛɛ bila a yɛrɛ ma mɔgɔ bɛ to fawuda de kɔnɔ o la fo mɔgɔ ɲɛmaa ka ye min bɛ dirigeli kɛ o la minnu bɛ dirigeli kɛ ka bilasirali kɛ a ka ca la ni u ma dan dɔ ta ani ka yirali dɔ kɛ mɔgɔw tɛ don daw fɛ adamaden ma dilan ten o la istikbaru min bɛ kɛ yen ka yɛrɛ bonya k'a yira ne de ye ordre tigi ye a bɛ kɛ tan de pour que mɔgɔw ka sira sɔrɔ o ye bil haqqi ye min ye nkalon kan ye i n'a fɔ ninnu banna ala ka tiɲɛ min minɛli ma yɛrɛ bonyana o de ye bi ghayri al-haqq ala ka faamuya ko ɲuman di ko jɔn de bɛ yen n'o fanga ka bon ka tɛmɛ anw ta kan o tigi ye jɔn ye ala ko ten ne de bɛ k'i ka fanga ye ne ala min ye dandu a dun bɛ ka wele ka na ne ala ka minɛta de ma mais e bɛ ka i ka fɛn min ye o de y'i ka fanga bonya ye i n'a fɔ adan danna cogo min lam yukhlaq mislaha fil bilad o ye ada yɛrɛ dancogo ye ala fɛ a y'u dan k'u bonya cogoya min na o la u yɛrɛ fɛnɛ o yaada ni o kafa in o de tor'u la ko jɔnni anw bɛ tugu jɔnni kɔ wa jɔnni yɛrɛ b'i n'a fɔ anw bɔɲɔgɔnko ka yaada nana u yɛrɛ dancogo de la o la hadamaden kan ka kɔlɔsi kɛ fɛn min na kosɛbɛ nin fɛnw b'a la Seydina Ali ka kumakan dɔ bɛ yen ko mɔgɔ man ka waso ni fɛn damadɔ ye dancogoya b'a la a ko sabu ko i yɛrɛ ma o kɛrɛnkɛrɛn bɔkolo b'a la ko i yɛrɛ ma o suganti sɔrɔ b'a la ko e yɛrɛ tɛ dilikɛla ye o ye ala ye ko mɔgɔ bɛ waso ni fɛn min ye n'i yɛrɛ y'o dilanba ye k'o de ye jogo ye a jogo ka ɲi jɔnni y'o dilan ye o y'a yɛrɛ ye a ti maa namara jɔnni y'o dilan ye o y'a yɛrɛ ye ko i y'o min dilanba ye i bɛ se ka waso ni o de ye c'est ça ale bɛ ka o bɛ kulu sɔgɔ cogo min ko ada ko fɔlɔ nana ni ingénieria ye a y'o de bisimila a ko ada kun kɛra ni ne ala ka jiginta n ka kiraw fɛ ka f'u ɲɛna yajahadun bimana yunkirun u tun b'a kɛ ashadul inkar ni o ye ban yɛrɛ ye an tɛ nin na an tɛ fara a kan ko ada ka baara kɛra o de ye o de la ɲangata min n'u y'a sɔrɔ o bɛna tugu a la sisan an ye cili kɛ o kan sa rihan fiɲɛ na sɔrɔsɔran kuma bɛ yan de o de ye fiɲɛ kolon ye dɔw ko fiɲɛ in ani faraw de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa ada ni samud ada halaki walima ko fiɲɛ yɛrɛ de don ala ye min sɛbɛkɔrɔ sumaya buruda shadid min ni a wulila bardun shadid n'a wulila a sumaya yɛrɛ bɛ jeni de kɛ yaya ka kɛ fiɲɛ sumalen min ni a bɛ jeni yɛrɛ kɛ dɔw ko la ko ka fiɲɛ kalan yɛrɛ de don n'a dara farikolo kan a bɛ taa n'a wolo yɛrɛ ye bɛɛ y'o ka laseli kɛ mais min kɔni bɛ yen o de ye rehan sɔrɔsɔran min ye fiɲɛ kolon ye ko a kɛra don de la nahisatin kuma bɛ nin yɔrɔ in nɔfɛ mufasirinaw ma bɛɛ kelen kan nahisati kɔrɔ la o
ولا نحسات قراءة فلا دبالة نحسات بكسر الهاء أو بالسكون الهاء نحسات أو نحسات أبيك لو كلام تقول يا فلا بلا ولا أيرا كفو نحسات متتبعات كفو في أيام دون متتابعات من تقولوا نيونكو وفوبا ولا أبلاي بن عباس بولا وناني غناو مدوكو لا كو نحسات كو شعومات ni o de ye terema don teremaw ko o halakira ka bɛn o de ma mais kuta data ninnu olu ko shada'id aw shiddat ayam shiddat ko don gɛlɛnmanw o de ye nahisati ye o ye kɔrɔ damadɔ minnu b'a la mɔgɔ caman ni u taara shu'umat la k'a fɔ ko don de don don minnu ye teremadenw ye teremadenw mun y'a kɛ teremadenw ye kuma bɛ yen de sisan parce que mɔgɔ caman nana ko kira Muhamadu Mustafa ka hadisa bɛ yen ko don man ka dɔgɔya o kɔrɔ don tɛ se ka wele tere la ka don dɔ kɛ teremadenw ye parce que ko kira ko ten hadisa a bɛ Bukhari kɔnɔ ko la tasubu dahara fa inna Allaha azza wa jalla qala ana daharu al-ayam wal-layal yaye ujaddiduha ko ala ko te ko akana don neni ko sabu ka da ka ko don yɛrɛ de ne ala ye ne ala de waati a kilew ana su ko la don man kan neni jango k'a fɔ nin don ye terema don ye o n'a ɲɔgɔn mais fi riwaya wɛrɛ bɛ yen ko la tazubu dahara ko a kana don neni fa inna Allaha huwa dahar ko ala yɛrɛ de ye don ye yuqallibu laylahu wa naharahu ale de bɛ a tile ni a su yɛlɛma o kɔrɔ ala de ye waati tigi ye o kɔrɔ daharu ka ala yɛrɛ kɛ waati ye tɛ la waati tigiya b'ale ala de bolo su ni a tile yɛlɛmali la o la don yɛrɛ man ka neni ko nin don masina in ko o ye terema-don ye o ye minnu ye a ye o ye cogoya la mais k'a fɔ don bɛ neni don ye terema-don ye walima nin de ye don dɔw tɔmɔ san kɔnɔ nin ye terema-don ye o ye kuma wɛrɛ ye mais don terema-don halaki kɛra ka bɛn don min ma o ye don terema ye jɔnniw kan minnu halakira kan o la n'a fɔra ko terema-don don ani ni riwaya ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ sɔsɔcogo foyi la sabu a kɛra ayamin nahisatin sabu a ye ɲangata min jigi aada kan olu kɔni ka terema-don don terema ye jumɛn ye mɔgɔ terema ye mun ye ou bien fɛn terema ye mun ye kɔlɔlɔ bɛ min na ni don wɛrɛla ko don terema minnu halakira la olu ka terema-don don o la o de la n ye kalanko min b'a la mustabirin bon o yɔrɔ in fɛnɛ n'i y'a lajɛ fi yawmin nahisin mustamirrin mustamirri minnu ko mutatabi'at o kɔrɔ mustamirri fɛnɛ nana nin yɔrɔ la o kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ nahisat o bɛ kɛ tere ye k'a sɔrɔ muskila foyi t'a la ani hadisa in tɛ ɲɔgɔn jɛ ayami la sisan kuranɛ yɛrɛ bɛ kuma ka ayamu ka kuma o kan ni aya wɛrɛ la ni kuranɛ b'a fɔ an ye ko wa sakharaha alayhim ko سبع ليال وثمانية أيام حسنا سرعة خاوية سيكافو يتعالى ويقرأ لك كماي كافو أيه نيانغتاي أني فيو كولين أياتو كا أيا من ميني أيو فوسيسا مني أيا ينا aba wala k'a fɔ a kɛra tile joli kɔnɔ ayamu joli don ni o de ye sab'a layalin wa samaniyata ayami ya c'est ça bon ko a ye o de kɛ terema-don in o de kɛra tile 8 kɔnɔ mais su ye 7 ye o kɔrɔ a halaki daminɛna tile fɛ de ka tila ka taa kuncɛ tile fɛ su 7 de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ halaki daminɛna o de la sisan mais dɔw y'a ye munna halaki daminɛna ala m'a fɔ en tant que a daminɛna tile fila la ko samaniyata ayamin wa sab'a layal fo a y'a daminɛ sab'a layalin wa samaniyata ayamin
muna o ko tilefɛla yɛrɛ de kɛra sufɛla ye tilefɛla fiɲɛkolo in wulili ka dibi don o yɛrɛ ye su ko ka sɔrɔ su ɛɛrɛ ma se o la fɛn in yɛrɛ k'a daminɛ ni su ye ko baara in yɛrɛ halaki daminɛna dɔrɔn su bɛ dɔn ni min ye n'o ye dibi ye ko in yɛrɛ bɛɛ kɛra dibi ye o la ala yɛrɛ ye su kɔn ka o fɔ ko su 7 tile 8 kɔnɔ halaki o kɔrɔ a waati ye nin de ye ala ye min fɔ mɛ a ye mun tugu a la ko a y'a kɛ a tɔgɔ ye ayamin shu'umat ni o de ye teredenw ye u kan linuziqahum mun wasɔn ka u nɛnɛ ka ɲangata se o ma ɲangata min ye khizu ye n'o ye labila ye dɔgɔya ye fil hayati duniya diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ nin ye o halaki cogo min na dɛ ni kuranɛ b'a f'i ye ko o bɛ ye fatara alqawma i b'u ye sɔr'a bimana mawta u ni tigɛlen firilen don ka'annahum a'jazu nakhli nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ala yɛrɛ ye min fɔ o ka bonya na n'o tɛ u ni tigɛlen turulen o ka ye hali bi i b'a fɔ ko tamaro ju o b'a yira ko siga foyi t'a la fɔ ala ye dancogo min fɔ ninnu ka bonya na o de kun don nka u ka bonya a ma foyi ɲɛ ko kisi ala ka ɲangata ma jango anw minnu bɛ taa bi o la n fɛ ka mun yira k'a fɔ ni ɲangata ko ɲangata y'u sɔrɔ ɲangata min y'u sɔrɔ ko khiziyu de don ni o ye lebu ɲangata ye diɲɛ na yan ɲangata ala ko wa la azabul akhirati akhza ko nka lahara ɲangata akhza ko de ye lebu dan ye o la o ye lebu dan ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni échouera diɲɛ na yan ka sɔrɔ diɲɛ ala b'an wele ka na fɛn min ma o de ye lafiya ye et puis o de ye adamadenya tɔbɛya ɲumankɛ ye ala b'an bali fɛn o fɛn na o de ye juguma toli ye e ka taa kɛ e ma se ka baara kɛ ni ɲuman ye fo juguma in min ti maaya aada ye depuis diɲɛ na yan o ye mɔgɔ labilalenw ye wa jango maa min ka sara taara kɛ janɛmɛ o la o de ye akhza o de la wele dabaw wele da ko rabbana man tudkhil nara fakad akhzaytahu wa ma lizalimina min ansar o la ni mɔgɔ donna tasuma la k'o tigi lebura a labila la sabu ka da ka foyi ti se tasuma ma ni yɛrɛ ka wale juguman tɛ o de la ala ko ten ما من أبوكما سورة تحريمكم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات وما للظالمين من أنصار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم من مغوب مين محل الشاهد كلها هري الدنيا على تاكا لا يخزي الله النبي أتاك النبي من ليبو والذين آمنوا مع ما درك وما للظالمين من أنصار وقال ليبو يمني نما من لبلا كake janama kono denye koro o tigi de lebu so ala kan kishay wa uti kono la de wa amma samud ako ama samuda fahadainahum ne ala ye olu kanda baitahu wa ma lizalimina min fiendo ya kanu alal huda katema kanda kan fa'akhasathum sadiqatul azabi peranga nyangata ye umine min be ma dogoya ni fenye ni okungera no kumbo min waleya baitahu wa ma lizalimina min ansar wa ne ala taala kishirike mawla mu'minun liman yara okungera obisra alanye ani domi ne ala baitahu wa ma lizalimina min ansar janama tasmama kasro tigi obinyongonona fo o mana ta se janama kangonka shahida alaihim samuhum shari'a le bike o yera kunka o meni kulola
أبصارهم بيته وما للظالمين من أنصار أنو ولولا فمبلا ولو يركن جرا وبفهم ولا أكو أما سمودا أكو ناي سمودا كنداو nga uyere de fiendo itaku wama lizalimina min ans o akuye samuda kanda o koroydi fa hadainahu ola o kanda jme wa foko hidayatul bayan notel limaniya ani antubira o kanda kote bal kanda mi baytaku wama lizalimina min ansarafasiya like uye o doy jumay ada noe huduka mogo halakira sisa u nyefe halaki kun dona ola o nyeyira lula o nyedona u fe wa o damate olu yere klala ka fe do nyinine ala fe ka fo ala ninge anye anga da so baytaku wama lizalimina ne o dira uma ka farafasiyali ke uye o doy jumay ada noe huduka mogo nyame ka bo farala o nyame bole farala ala dalula o nyedona u fe wa o damate olu yere klala ka fe abaloti sire ala dumini ka fo ala ninge anye anga da so bawbolo kuma yere min fasiyali ke uye o doy jumay yana nay nyame ka bo farala o min dira o manno kala nyame nye wala ala ko dalula o nyedona u fe wa o damate olu yere klala ka fe hidayatul bayan dile ka fo ala ninge anye ko u yere ye fiendo ya de kanu anga da so ku nyetku ka bo sira nyuma fasiyali ke uye ina ko aka kanda bisro ola nyodi ama o min dira o manno kala nyame nye wala ala ko ti o kunga o sira beyrale no e hidayatul bayan dile uma ma kulli zalika ko u yere ye fiendo ya de kanu o kera o de fe ku nyetku ka bo sira nyuma ma sabu dana be sabatira ni kira ka kuma do o de dana tayro foloy nganga bawma fo mu'jiza ke anye o fana kira kayira awla o koro ya dai menaw jora halibi ko atison o koro chena ajena ni fienye kandaka ala koko nyangata perenga ye umine mimbi ma doya ko me amasu mandore de fuira buloy mimba folo ala mo kanda minu limara ka dane ala la anga nyom bisane ala nye limani ma ke dara kuma yi ala sarane ya to hatta yalta ako domina ala jugu n'olu bina genge ka taa tasuma la sa fahum kasrolu yuzauna koraydi o bi ɲɔgɔn kɔnɔ fɔlɔ ti sɔn fiyewu ale ka do ana tɔ bɛɛ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fa kankun kan yuzauna o de ye ka taa ku ɲɔgɔn na ye hatta yaltahiq akhirahum awwalahum fo nyonzoro kake komogo kata anyefe mogo soroy o de yuzauna ubta nyongono ka nyonzoro janame kangunde la duni bi soro kadamne yuzauna o de kata kunyona hatta yaltahiq akhirahum awwalahum fo nyonzoro kake komogo kata anyefe mogo soroy o de yuzauna ta nyongono ka nyonzoro janame kangunde la duni bi soro kadamne fo sababu ka bo ula nyonzoro kake komogo kata anyefe mogo soroy o de nyongono ka nyonzoro janame kangunde la duni bi soro kadamne beke o de la andela ko ayado se ka koroni fo wati nyonzoro kake ko ne o de somila nunu ye meni kela wal maflal wati janame kangunde la duni bi soro kadamne o de la andela ka fo ayado senfe ka koroni korane ba ma ka fo wati ko
غير ni julu mona kullama naddat juludukum wati feke falhamdulillah amsa mai ubafo وقالوا uko ulo numa لما شهدتم mondela aw ye shereya joke anga ubafo o ala de anguma alami ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma o ala tigitigi ale de y'aw dan depuis dango fɔlɔ la wa ka sego ala sɔmi minnu bi sɔrɔ de ma japonais ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma o ala tigitigi ale de y'aw dan badalna depuis dango fɔlɔ la wa ka sego ala ɲana wolo dɔ in boye de ma ale tubira ni ni aya in ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma ni wolo mɔna kaban dimi tɛ santi o ala tigi o ye a bannen bu de bɛ se ka se kolo ale de y'aw dan dimi tɛ yen ni wolo tɛ dimi tɛ yen depuis dango fɔlɔ la wa ka sego ala parew sɔrɔla fo ka taa de ma bi santi adamaden ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma ale kile ka nin ye a sɔrɔ ja kuranɛ jiginnen o ala tigi ka nin fɔ san 1000 ni kɔ ale de y'aw dan depuis dango fɔlɔ la wa ka sego ala de ma ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma o ala tigi ma nadijat juluduhum badalna tigi ale de y'aw dan la na wolo wɛrɛ bila o la munna li depuis dango fɔlɔ la wa ka sego ala ko so ka ɲangata nɛnɛ de ma recherche bɛɛ nana ale min ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma ala ko ni wolo kɔnɔ kuma o kuma k'a bɛ o ala tigi liyazuku julu dana ghayraha o la kɔrɔ siga foyi t'a la ma min ye nin fɔ o de bɛ de ma ale o y'a sɔrɔ ale ka recherche kɛ silamɛ ye o sɔrɔ bɛɛ nana wolo dɔrɔn dimi bi santinin de ye n'i y'a ye o ala tigi dana ghayraha o la dɔɔni ma o de la bi n'i y'a ta k'a lajɛ ale o y'a sɔrɔ ale ka recherche o la ale tubili ka kɛ o la a ye dɔnniya de jɛ n'o tɛ dɔnni kan ka bɛɛ nana waati bɛɛ wolo dɔrɔn dimi bi sa o de la ko u bɛna kuma wolo fɛ ala tigi mun de la u bɛ seereya jɔ kɛ anw ka bi dɔɔni ma o de la ala de y'anw lakuma koyi ale o y'a sɔrɔ ale ka recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔgɔw bɔ ala ko la a ye dɔnniya de jɛ nka ala min ni o bɛ lakumali kɛ dɛ ala de y'anw bila ka kuma bi ka seereya jɔ ala tigi fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma dɔɔni ma o de la ala in de aw dan ka bile o y'a sɔrɔ ale ka recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔgɔ a ye dɔnniya de jɛ wa a bɛɛ bɛ segin ka taa o ala in de ma o ala tigi ma kɛ dɔɔni ma o de la kɛ o y'a sɔrɔ ale ka recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔgɔ a ye dɔnniya de jɛ aw kan walima a filɛli kɛ ɲɛw o ala tigi walima a fara aw wolow dɔɔni ma o de nka aw tigitigi o y'a sɔrɔ ale ka recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔgɔ a ye dɔnniya de jɛ ala ti caman dɔn fɛn bɛɛ la o ala tigi a bɛ ka fɛn min baara dɔɔni ma o de wa o min filɛ nin ye aw la nka aw tigitigi jigiya de ye jigiya min o y'a sɔrɔ ale ka recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔgɔ a ye dɔnniya de jɛ ni a da b'a la halaki ye aw sɔrɔ o ala tigi aw kɛra dɔɔni ma o de la kɔntɔn n'aw ye nka aw tigitigi
le o y'a sɔrɔ ale kɛ recherche ni dɔnni ko a bɛ mɔ a ye dɔnniya de jɛ na an tamna'u a'da'akum k'a fɔ a bɛ se ka a farikolo bali u ka sariya jɔ la ala tigi la o tɛ aw bolo i dɔnni ma o de ani i ɲɛ bɛ yeli min kɛ ani nka aw tigitigi fɛn min sɔmi ko aw kun ma kɛ fiyewu k'a bɛ se k'u bali wa aw kun ma se o taqdiruna an tamna'u a'da'akum k'a fɔ a bɛ se ka a farikolo bali u ka sariya jɔ la yeli min fana o tɛ aw bolo i kulo wa ani aw wolo nka aw tigitigi ala ko ten يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد وأوكم مسيو تقدرون أن تمنعوا أعداءكم كفو أبسك أفر قلوب بلي وكشير جولا لا وتأوبلو وددت وبيو وكرنغا أو تيجي تيجي باركة ولود بنكما ني أعداء دودي فوريا وأوكم مسيو تقدرون أن تمنعوا أعداءكم كفو أبسك أفر واي ودو من كلاي nga aw tigi daga min fana bi magala ani se min bi se asero la okoro nimbe de ta ke shiriya jolay taqdiruna akum kafo asmila minu yi way o daw kira minu cira aw mawlu ka shiriya nga aw tigi keto e ka shiriya joke haka kabriya jonkanga akabara atachugo jatemne ayra kumbu ni shiriya fo ira kunde bita joika odela taqdiruna akum kafo abe ko fe ubna shiriya jo somila minu yi way odaw fasuhikan kira minu cira aw mawlu ka shiriya ko fe ni ayra kun keto e ka shiriya kunde flekatani mbejo ayra kan ala kan taw ke hera inshallah aha ni shari'a fo ira kun de bita joika o de la qur'ana bina laba janama kono de ni mbe fe ni ayira kun keto e ka shari'a ala duti nga ka fo abo ni shefon fenge ala bini be jona no o te ko en bete awere de kun ya ji awere ya jige ka fo ya ko ala ta ka ko nunu jama ngalama keto e ka shari'a kasro bi wallahi ni do we me do dante ala yere la ni shibi yango ka jigiya ko abdan no o te ku nu fana ya jigiya ka foi aw yere de kun ya jamangala ma ni ya ko ala ta ka ko nu jamangala ma to e ka shere ya magan gafiri de ta wal ma'adani samuda de ta la yere juji Allah ni shi ka keta nunu laje ala yere la ka ala juguma na ika jate mu ya ala nyabi da belawa wal man no o te ku ni minu fota ɲɔgɔn hali n'o koyi aw yɛrɛ de kun y'a jigin n'i ka wale o ye ko ala ta ka ko ninnu caman galama a kɛtɔ ye ka seereya a ko min filɛ nin ye nin y'aw ka jigiya ni ye se ala yɛrɛ la k'a bɛn o la halaki de y'aw sɔrɔ sa mais o tɛ mɔgɔ ye minnu kɛra sɛgɛ nin ye minnu siri khusranu ye aw yɛrɛ de kun y'a jigin ta tiɲɛ ni halaki ye ya ko ala ta ka ko ninnu caman galama kɛtɔ ye ka seereya jigiya fu min ta ala la ko ala tɛna bɔ a kalama ya o de ni ye si sababu ye wa o de y'a ala yɛrɛ la k'a bɛn galama aha no o tɛ kunu sabali la sɛgɛ nin ye minnu kɛtɔ ye ka seereya o de y'u ta yɔrɔ ye o de ye olu ta yɔrɔ ye minnu kɛra maa bolo jalaki ɲini kɛ u ye fiyewu kɛtɔ ye ka seereya o jalaki in bɛ minɛ u bolo ko ni u sabalila an ka taa la sa a t'u ye fiyewu n'u sabalila o k'a dɔn k'a fɔ jahanama tasuma o de ye maswalahum o de ye ko ni u sabalila ɲangata la sa o kɔrɔ ye n'u sabalila jahanama kɛ jenini o kɔrɔ ninnu ta yɔrɔ foyi t'u la jahanama tasuma kɔ n'u sabalila k'u sigi a la k'u da de ye ko ni u sabalila n'u ma sabali yɛrɛ n'u y'a kɛ kuloci ye
masuwahu ngata la sa afla be kelenye o kan o de la janna kono de yoro sabali koni janna ka tasma ka jinne ka cogoya foyi tɛ o la ni ye ala ka kuma de janna kono de ma o de la foyi t'u la janna tasma ko de ma ala an ɲana filɛ mais u bɛna segin ni kuma jumɛn ka bɔ ala bolo ko ni u masuwahu sabali la fakhshaw fiha wala tukallimu ngata la sa اكشوا فيها ولا تكلمون اي سوره النساء وكان ان الكم نيويا ودلا الكو يا نو سبلالا ودما ودلا بصير جانم دي كوني اسفيتولا ني جانم كوناتي ولا تكلموني بياندي ني وي نيني سبو muni ay ati suratul ala ka kuma min ga atabu ye jalaki o de la ala ko ya nu saballala o do kuma o de la bisir arabu ba fo alema ko ni u sadiq jenyo wal wala tukallimuni kunka ala asaatin aw taqsirin ayamuni ay yaay ala saatin o de la bisir arabu ba fo alema ko ni usin walma amika hakedo se a hakela wala tukallim masalan ya meka fo ibalma do mangene taksirin amika hakedo dafa yaay ala isaatin hakedo dafa baliya kan ebulu walma duni gashila aw taksirin walma amika hakedo se a hakela o do jumay masalan ya me ka fo ibalma do mangene o me le dama do kay masay o ibita do mi ni ako moko do na ne laje o la ebi kuma kan mi fo o de wele sa kuma kan jumay chendo ko yoku ya fone na nere de kumbina atmena hakli yere de ka wal manga ci cara nere tara tama do de la o tama inde mbali o la mobi o yere o jela ki minge ayira o de atmena laje o la anzegina ni filmi yanka min fo o fili bonyongo o tanzoro tugudi o koro fem o de wele sa kuma kan juma chendo ko yoku ya fone na nere de kumbina atmena hakli yere de ka wal manga ci cara ni ala fe o be laje o la jeni u kasi kuma kan min fo o kelen de la kuma be ka ken ni o koro fem kuma kan juma chendo ko yoku ya fone na nere de kumbina ato to kelen de la temena hakli yere de ka la ala ba fote wal manga ci cara ni ala fe o be laje o la ebu liman jeni u kasege ko hal ni kuma kan min fo hal ne ala yusegi jonun segi jeni kala ko fon fon kan juma chendo ko laadu neni emmin bi ban nan dara hal nan zegina amto ku anhu na ala temena hakli yere de ka o bina sego kelen ne kele wal manga cica ni ala fe o be laje o la ebazibuna sabu galunti jeni u ka segi yere de malabara jon o ko fon fon kan juma chendo neni emmin bi ban nan dara hal ni ala fe o be laje o la kelike o mo masna nunu ko ni tiere de malabara jon fe wati na ibla filisra de ka aha lu bi masride ke lu ye bembela croya aha ne ala kelike nana o mo masna nunu nye mi ko fe jenyona sabatili kera olu bi masride ke makana olu ye bembela manami chena kelike o mo masna nunu nye jinana jenyona uye fembela kelike o mo masna nunu nye jenyona uye fembela bana kala ka ala jiya ka kelike o ale o mo masula no de shaytana nanu nye shaytana uke ujenyonye aha jenyona lahum
وزينوا فنا الله تعالى فنبلا بين أيديهم ani o kɔfɛ a bɛ kɛli kɛ aidihim ɲɛkun tilenna na o ye jumɛn ye o mɔgɔ ma sira u la ka jinɛ ninnu ɲɛ damu yira o la a ka ca la seitanɛ bɛ se caman na o sira kan jɛɲɔgɔnw na wa a b'u fili fɛnɛ ka masiri kɛ o ɲɛ ko ni Alahu Taala o ye ko fɛn bɛɛ la lahara min bɛ ka fɔ tiɲɛ t'a la koyi k'a fɔ a ka nin bɛɛ labɛn kɛ ka bila a yɛrɛ ɲɛ o lahara de bɛ yen ko o tɛ tiɲɛ ko ye o la kuranɛ aya wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ nin aya ninnu sabati bolo ala b'a fɔ ko waman ya'is ani zikri rahmani nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin nin ye kuranɛ aya ye ala ko cogo di ni maa minnu balola ka sɔrɔ ala don tɛ u la ka sɔrɔ ala kosuma tɛ u dusukun na ko ni ala yɛrɛ de bɛ kɛli k'u ye seitanɛ na k'o kɛ u jɛɲɔgɔn ye fa huwa lahu qarinu o tigi o seitanɛ de bɛ k'u jɛɲɔgɔn ye k'o bɔ u ka ɲuman sira bɛɛ lajɛlen kan o ye maa minnu ni ala kosuma tɛ dusukun na kɔrɔ n'i ye ala bila ka balo ten ɲɛnamaya kɔnɔ dɔrɔn i ni seitanɛ de bɛ balo ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ jɔn bɛɛ kan ka fɛn min ye ka mɔgɔ bɔsi seitanɛ na o fɔlɔ de ye ka minɛli kɛ setigi ala la o kɔrɔ n'o ma sabati maa o maa bolo sira tɛ sɔrɔ nin bɛ Seydina Ali ka kumakan dɔ de ta Seydina Ali ko cogo di ko kayfa yanfasil anil batil man lam yattasil bil haqq aw man lam joni ko kayfa yanfasil anil batil joni bɛ se k'i yɛrɛ bɔ tiɲɛli la man lam yattasil bil haqq maa min ma tugu ɲɔgɔnya kɛ tiɲɛ na o tigi tɛ se k'a yɛrɛ bɔ nkalon na fiyewu o kɔrɔ maa o maa ma ala minɛ ka o de k'i ɲɛsin fɔ an ye siga foyi t'a la seitanɛ de bɛ kɛ i bɛ tugu min nɔfɛ o de la aya wɛrɛ la ala b'a fɔ ko alam tara anna ko yala i m'a ye wa ne ala alam tara anna arsalna shayatinu ala al-kufar ko ne ye cili kɛ seitanɛw ma tu'uzzuhum azza u b'u suli yɛrɛ la ne ala yɛrɛ de bɛ seitanɛw ci kafiru ma tu'uzzuhum azza o kɔrɔ a b'u su ka u bila tiɲɛni seitanɛ yɛrɛ de b'u bila tiɲɛniw la ni ala yɛrɛ ka yamaru ye sabu n'i ye ala bila dɔrɔn a ka ca la i ni seitanɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan الشيطان له قرينا فساء قرين سكتا لا الله كنت ني شيطان كده ما من جنيوي اي جنيون جو سورو ده سبب الشيطان ابام بلا جومان درون دي لا اني فين كوني سوره الكهف لا كار قرينه ربنا ما اتخيته ولكن كان في ضلال بعيد اي وحق عليهم القول في ولا حق عليهم وجب عليهم القول وسبتيلي كرا اوكا كما كان كبو على يرونو ينغتا كما كان في وفرلي دو في جمع كللا قد خلت من قبلهم من الانس والجن كوني كرا اولو يرني من الجن دين جمع كللا والانس ان عدم ديونا انهم كانوا خاسرين وكرا ما بوننيوي وكرو يدي fo mɔgɔw ka nin yɔrɔ de faamu o de la kuranɛ aya wɛrɛ la ni ala bɛna walawalali kɛ sabu kɔɲɔnya de bɛ kɛ jahanɛmɛ kɔnɔ donni na ni o de ye k'a fɔ jinɛ adamadenw o bɛ ɲɔgɔn kɔn sabu kuma bɛ ka k'anw de fɛ bi o la tɛmɛlen caman de tɛmɛna an ɲɛ olu bɛɛ bɛ yen n'o ye umamu minnu ye ni jahanɛmɛ sabatira o kan ni a donni ye ni kuranɛ aya wɛrɛ la ni ala b'a fɔ qala udkhulu fi umamin قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار يا كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا أداركوا فيها جميعا قال أخراهم لأولاهم أولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فأتيهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون ولا كايراكو ببي نيون سورو امه بك دفلي
ni o ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ janɛmɛ kɔnɔ o kɔrɔ ummaw don o la karamɔgɔ y'o tafsiri k'an ye umma bɛɛ n'o ye groupe bɛɛ n'a ta don walejugu min ye min se minnu ye mushrikina ye minnu ye walejugu min kɛba ni bɛɛ dafara ye ɲɔgɔn jalaki bɛ sɔrɔ ka daminɛ o ɲɔgɔn de tɛmɛna sisan ko mais mun ye u bɛɛ se janɛmɛ kɔnɔ ko innakum kanu khasirun o kɛra bɔnɛlenw ye ni u yɛrɛ ka walejugumanw kɛli ye وقال الذين كفروا ومقوكم منهم كافرين لا تسمعوا أو كان الملك لهذا القرآن ننقل فينا وألغوا وأيولك جسبك فيه قرآن كوي لا لعلكم الدولار تغلبون أبنا السيه لنزقن الذين كفروا نألك لنا من مغننا منهم غافرين عذابا شديدا من غجل ولنجزينهم ونألبنا أسبك رسرا أسوأ الذي جوما بلا جلي كانوا ولو كنجرا يعملون حكم من برا قال الذين كفروا كفروا كوسا لا تسمعوا لهذا القرآن أكن القرآن لم يكوي والغوا فيه أكن القرآن لم نعم أيا كلو دتو كابو القرآن لم لما نعم منا نبي القرآن كا تشين يا سبتي نعم سبوا كوا كان القرآن لم يكلا لك منذ ولا وألغوا فيه وأنغا لملي لما بليا دمته ده أنغا ولي كجو ده كأنه التشويشي كبليك كلا مين يربى لسه مقوما أنغا أو بلي كتشويشي ك أفويرو لا والمنا لمنا منهم فنوبا لبارا أنغو بلي أبارا للا لعلكم تغلبون ني أودي كرا تغلبون ولا أنفعنا بسي أكرر نيجو يرى كجونزونا دي شينا sabu ko an kana kuranɛ lamɛn ne e ti fɛn min fɛ n'o y'a sɔrɔ e t'a fɛ kama kana lamɛn nka i ti wuli kɛ jɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛw balili la kuranɛ lamɛnli ni a faamuli la i m'a ye ko n'u sera ka o fila kɛ ko a dɔ la ko olu bɛ se o de la alhaq n'a fɔra tiɲɛ alhaq ghalib ghayru maghlub tiɲɛ waati bɛɛ ale de selen don se ti kɛ tiɲɛ na wa ni itirafu tiɲɛ yɛrɛ ka hakɛ la tiɲɛ sabatibaw ani tiɲɛ kɛlɛba bɛɛ jɛnna ni min ye tiɲɛ ka ko la o de ye nin ye minnu ye tiɲɛ kɛlɛ ani minnu yɛrɛ bi tiɲɛ fɛ n'olu de ye tiɲɛ baarabaw ye ani tiɲɛtigiw u bɛɛ bɛnna min kan ko alhaqu ghalib ghayru maghlub tiɲɛ se ti k'a la o la pour que olu ka u ka laɲini sɔrɔ o de ye an kana lamɛn wa an ka wulikɛjɔ kɛ ka bali kɛ kuranɛ faamuli la n'a lamɛnna dɔrɔn sɔn bɛ kɛ dusukun bɛ da la u bɛ ka o bali de kɛ ko n'o kɛra u bɛ se nka o bɛɛ n'a ta o ma se o ma se فلنزقن الذين كفروا ko ne bɛna nɛnɛni kɛ o kafiriw la عذابا minnu nɛnɛ ɲangata la ɲangata min n'a ka jugu kosɛbɛ ولنجزينهم nka n ti bagaw ma koyi minnu sara de أسوأ الذي كانوا يعملون juguma sara la o kun kɛra o bɛ min ba kɔrɔ n'i ye min sɔrɔ lahara ka bɔ ala yɔrɔ o y'i ka kɛta de ذلك a ko o min filɛ nin ye جزاء أعداء الله o ye ala juguw ka ɲangata de ye النار tasuma don لهم o b'u ye فيها jahanama kɔnɔ ye دار الخلد dunmɛ so la جزاء ko sara de don بما fɛn bɛɛ sara كانوا olu kun kɛra بآياتنا nɛnɛ ala ka jiginɛw ye يجهدون o kun b'a kɛlɛ قال الذين كفروا وقال الذين كفروا filan kafiriw ko ربنا y'an tigi ala أرنا arina نعم yirali kɛ ana الذين mɔgɔw la اللذين jamakulu fila la أضلانا mɔgɔ fila minnu ye anw fili من الجن ka
kabiri jinɛw la والإنس ani adamadenna نجعلهما an bɛna ninnu fila kɛ تحت أقدامنا an senw dugumana na ليكونا mun ka sɔn k'u fila kɛ من الأسفلين dugumamaw ye ذلك جزاء أعداء الله a ko ala ko ale ye ɲangata min fɔ sisan ko o ye ala juguw ka ɲangata de ye koyi النار tasuma do dɛ لهم فيها دار الخلد wa tasuma in kɔnɔ yen نعم duun bɛ so bɛ yen الله أكبر n'i ye yen sɔrɔ Naam. wali cɛ ye dɛ duun bɛ so don الله أكبر aha جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون a ko sara de don Naam. u y'u ɲɛtugu ka bɔ an ka aya minnu ma k'a kɛlɛ a ko u sarala o sara de la a fɔra u ka ɲumankɛ kuranɛ y'o de fɔ u ban'o ma o y'o kɛlɛ sinon kɛlɛ bɛɛ tɛ min wulila ko kuranɛ an t'a fɛ an bɛ kuranɛtigiw kɛlɛ la yajahadun ka a kɔn kuranɛ ka fɔta kɔn نعم o bɛ se ka kɛ hali e min ma dala kuma nka n'i bɛ k'a waleya نعم e bɛ ka ala ko kɛ ɲumankɛla ye nka la juguman de yera e ka wale la نعم o la o n'a ɲɔgɔnnaw ala ko ten ko bima kɛnu o tun bɛ min kɛ yajahadun wa kɛnu bi ayatina Yajahadun. yajahadun o tun kɛra o bɛ ne ala ka jiginɛw o b'o sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ wa kana وقال الذين كفروا minnu kafirera olu ko ala masa ربنا ne ye janama kɔnɔna ye yan tigi ala أرنا الذين أضلانا yirali kɛ ana fila la sakɛ fila jumɛn fila min ye anw wuli من الجن والإنس jinɛ ni adamadenw na لنجعل الله أكبر o ye jumɛnw ye نعم yɔrɔ kuranɛ ko ten n'i ye suratu nasi lajɛ kul a'udhu birabi nasi ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس نعم من الجنة والناس من الجنة ودي الشيطان أني أكاكولو نعم منهم بي جونفلي كسر أماك كنا كنغوي كان نجدو كإلى نعم يوسوس أمسه دما ني أودي وسوس الشيطان أن النزغ الشيطان nazogo ani waswasu waswasu an filɛ o yɔrɔ mais nazagu bɛ ɲɛfɛ inshallah a fila danfara ye min ye o bɛ sɔrɔ seitanɛw ka jɔyɔrɔ ye o de ye adamadenw na ka o bɔ sira kan nka adamaden seitanɛw fana bɛ yen o bɛ sɔrɔ jɛɲɛkunda نعم min bɛ i bali i ka tiɲɛ minɛli walima a baarali ma نعم walima adamaden seitanɛw yɛrɛ bɛ yen نعم olu bɛ se ka kɛ karamɔgɔw ye kunfun yɛrɛ bɛ minnu lamɛn u ka tiɲɛ minɛ u la mais o tɛ ka dɔwɛrɛ don u kɔrɔ fo tiɲɛli sira o la kira ka hadisa dɔ bɛ yen a ko du'atun ala abwabi jahannam a ko weledaba dɔw bɛ yen olu b'u wele da u sigi bɛ jahanama kankun de kan in ajabuhum qazafuhum fiha ni a y'u jaabi ni u y'u jaabi maa o maa man'u jaabi ko o b'u kiru o jahanama kɔnɔ o la n'i y'a ta k'a lajɛ nin ye dɔw ka wele dacogoya de ye jahanama kɔnɔ ye a fɔ minnu y'an fili seitanɛ na ani jinɛw la a ye na n'u ye an k'u kiru an sen kɔrɔ ye an ka yɛlɛ tata akdamina an k'u bila an sen kɔrɔ ye munna o ka kɛ asfalina aw zalilina dɔgɔyalen anw kɔrɔ sabu olu minnu kɛra an bɛɛ filibaa ye o la olu kan ka fɛn sɔrɔ min ka bon anw ta ye o de la n y'a fɔ kuranɛ aya min n'an tɛmɛn'a kan k'a fɔ minnu ye filili kɛ a ka ca la olu bɛ o de wele da ala ye k'a fɔ dɔ fara ninnu ka ɲangata kan o ka ɲangata doublé nka ala ko ten ɲangata doublé ka da nin kan a ko a bɛɛ ta doublé de b'a kan nka a tɛ ɲɔgɔn ta kalama de n'o tɛ ɲangata in ma nɔgɔya si ma إن الذين i k'a dɔn mɔgɔ minnu قالوا n'olu ko ربنا amma الله o ye ala de ye ثم o bɛɛ kɔfɛ استقاموا o y'u tile تتنزل عليهم الملائكة mɛlɛkɛw bɛ jigi olu de kan ألا تخافوا a kana siran ولا تحزنوا wa a kana huzni وابشروا a y'a nisɔndiya بالجنة ni alijinɛ ye التي alijinɛ min كنتم aw kun kɛra توعدون
layidu tun bɛ taa aw ye نحن anw mɛlɛkɛw أولياؤكم anw de ye a teriw ye في الحياة الدنيا diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ وفي الآخرة ani lahara sigi la ولكم a bɛ aw ye فيها alijinɛ kɔnɔ ye ما fɛn bɛɛ la تشتهي أنفسكم an niw bɛ fɛn minnu nɛgɛ minɛ ولكم fɛn bɛɛ bɛ aw ye فيها alijinɛ kɔnɔ ye ما تدعون a bɛ fɛn min wele da الله أكبر نزلا a ko jiginyɔrɔ de don من غفور yafa ka bɔ yafaba tigi ala bolo رحيم min ye hinɛ batigi ye hinɛ dunbele tigi والله إن الذين قالوا ربنا الله ne ye kuranɛ kɛ kuma ye sa نعم ko inna allazina qalu rabbuna allahu نعم a ko mɔgɔw minnu ko u ma ye ala ye ثم استقاموا summa staqamu o kɔfɛ u y'u tile u ye istiqama kɛ نعم yɔrɔ an tɛmɛna aya dɔ la نعم o foyi ma ɲini o fɛ o k'a dɔn dɔrɔn wahayu min bɛ kɛ ka d'ale mamadu ma annama ilahukum ilahu wahid نعم k'a fɔ a k'a dɔn an ma ye ala ye ala min ye ala kelen ye نعم fastakimu ilayhi نعم fɛn bɛɛ bɛ min nɔfɛ ni ala danaya sabatira fɛn min b'o tɔ sabati o de ye wulikɛjɔ ye tilennenya sira kan ko fastakimu ilayhi a ye istikama kɛ ilayhi ilayhi komi an kun tɛmɛna la fastakimu a y'a tilen ilayhi bimana lillahi lil ikhlasi kɔnɔnajɛya k'o kɛ ka na ala ma o kɔrɔ hali n'a ye istiqama kɛ garadu foyi kana yala illa lillah a ka kɛ ni ala de k'a fɔ bi ne bɛ ka laadiriya dɔ kɛ ubiyɛn n bɛ ka ɲumanya dɔ kɛ mɛ n bɛ fɛ a kɛ n ka suma a kama walima n ka dɔn walima la lillahi bimana ilayhi istiqama kɛ ilallahi ala kama o de la segin gɛrɛ sisan u welela ka na min ma o ye istiqama ye o de la ko minnu ko u ma ye ala ye yɔrɔ u welela ilahun wahid ma kelen a welela ka na o de bato ko minnu ko o ala in de ye an ma ye summa o kɔfɛ segin istaqamu olu sɔnna k'u tile o ala in ye tatanazzalu alayhim almalaika o mɛlɛkɛw bɛ jigi olu de kan tanazzalu almalaika ani tatanazzalu almalaika a bɛɛ ye mɛlɛkɛw ka jigili ye mɛ danfara min b'u cɛ o de ye tanazzalu almalaika o ye mɛlɛkɛw ka jigili ye wagati la wagati min a dɔnnen don o bɛ jigi ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ surat kadiri b'a lakale cogo min tanazzalu almalaika waruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin o la mɛlɛkɛw bɛ jigili min kɛ laylatul qadri su o ye su dɔnnen ye mɛlɛkɛw bɛ jigi o la waati dɔnnen don n'o ye ka bɛn laylatul qadri su ma o ye tanazzalu o kɔrɔ jigingo kelen mɛ tatanazzalu o ye jigili de ye jigili min n'a bɛ tugu o de ye o ye i y'a ye bon tatanazzalu alayhim almalaika ko mɛlɛkɛw bɛ jigi o kan jɔnniw kan allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu o la o ka saya waatiw de don mɛlɛkɛw bɛ jigi ka n'u nisɔndiya yɔrɔ mɔgɔ limaniya jɔnw yɔrɔw tɛ kelen ye waatiw tɛ kelen ye saya kumaw tɛ kelen ye mɛ a fɛn o fɛn sa waati n'a sa yɔrɔ mɛlɛkɛw bɛ jigi o la kɛ a tɛ kɛ tanazzalu ye bilen a bɛ kɛ tatanazzalu sabu u bɛ jigi yɔrɔw tɛ kelen ye ala wajihi istimrari atajaddudi o yɛrɛ de bɛ sɔrɔ a la o ye jumɛn ye hali bi nin bɛ sen na o de la kuranna aya o aya bɛ yen danganiya bɛɛ bɛ yen ko nin ye tiɲɛ ye mɔgɔ dara ala la ka ala minɛ k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ jigi ka na u nisɔndiya ni nisɔndiya kan jumɛn ye ala takhafu a kana siran k'a bɛ taa min sɔrɔ ni ala bolo o ye ɲuman ye sabu a y'a kɛ ka ɲɛ wala tahzanu a kana huzni k'a bɛ taa ka min to a kɔ yan a y'a nisɔndiya ni alijinɛ ye alijinɛ min n'a layidu kun taara kiraw fɛ aw ye o n'a kɛra ɲumankɛla ye a b'a sɔrɔ o la nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko tatanazzalu
ko de mudaru do istimrari ya min bi o sabati n y'a f'i ye kuranɛ mana fɔ dɔrɔn danaya bɛɛ b'a la k'a fɔ nin bɛ kɛ tiɲɛtigi a satɔ la mɛ fo kana se an ka bi tile ma an bɛ to k'a lakale an ka laseliw sen fɛ ni o ye an ka ansar dɔ ye dawudabugu tarawele ale fatura yɔrɔ min u ko ka karamɔgɔ wele k'a ɲɛfɔ a ye u ka karamɔgɔkɛ min bɛ yen ali kamara ale de ka appel donna ne kunna k'u bɛ fɛ n ka taa téléphone di karamɔgɔ ma joona ko an ka ansar dɔ fatura u bɛna a ɲɛfɔ karamɔgɔ ye a waati mɛnna dɔɔni ne ko n y'a mɛn mɛ sɔɔni appel donna tuguni ne ko n ko appel bɛ ka caya n bɛna taa karamɔgɔ yɔrɔ mɛ appel caya kun ye jumɛn ye ansaru caman fatu mɛ ka tugu ɲɔgɔn na taa téléphone d'a ma a ko la ko nin ye an nisɔndiya ka an sabati an ka ansariya kan n'an ka layiduw de kan a ye kumakan min fɔ sisan yan'a ka taa ko an bɛ fɛ k'o de lakale maa min ye an bila o sira in kan a k'a dɔn ko sabati dɔ kɛra bi an ka ansar dɔ ka fɔta la ne ko n k'o ye jumɛn ye a sɔrɔla k'i da don a la a ko kun sigilen bɛ a kɔrɔ sisan olu taara bɔ a banabaatɔ ye u sigilen a kɔrɔ k'a k'u ma ko mɛlɛkɛl mɔtu ma ko i teliya mɛlɛkɛl mɔtu ma i teliya i kana nin minɛ sisan i teliya i kana nin minɛ olu minnu b'a kɔrɔ olu ko la ko nin bana in ye mɔgɔ caman minɛ o kɛnɛyara i tɛna sa saya ko tɛ yen a ko a ye yɛlɛma k'olu filɛ k'a ko ale ma n tɛ ka kuma hakili wulilen ye la bana gɛlɛya tɛ ne kan k'o bɛ k'a to n bɛ ka kunna kuma kɛ la n bɛ ka kuma min kɛ n bɛ ka kɛ a la yakinin ni danaya dɔ de a ko sisan jibila ni buraku de jɔlen filɛ ka ne makɔnɔ ko nin ka bɔ sisan n ka taa ala ka hinɛ na o de la n ko ni minɛ mɛlɛkɛ ma a k'a teliya ka ne nin minɛ mɛ a ko a ye nin de fɔ olu ye a ma tɛmɛ sanganin de kan u sigilen b'o sigiyɔrɔ in na a sumana o yɔrɔ bɛɛ a seginna ka ala ma kan o la ni ala ye nin aya in fɔ k'a fɔ nin bɛ yen mɛlɛkɛw bɛna ni bishara in kɛ tiɲɛtigi ɲumankɛla ye siga foyi t'a la k'a fɔ o ye tiɲɛ ye danganiya la janko fo ka kɛ an ka bi an ka cɛ dɔ bolo min ye bayi a layidu wɔɔrɔ taba ni a dafabaa ye sabu a jɛɲɔgɔnw y'o de fɔ depuis u b'a dɔn nin tɔn in minɛlen a sabatira ka ni jogo minnu ye o b'o dɔn mɛ ala y'ale de da labila ka nin fɔ mɛ caman ni a bɛ sa u kɔnɔ caman n'a bɛ sa nka nin ye maa ye min da labilala an ka bi tile in na ka nin bishara min n'ala filɛ k'a fɔ sabatɔ ye ko o cɛ dɔ jamiyatu ansarudin islami kɔnɔ bay'atala dɔ min y'a dafa o dɔ filɛ ka ala kan kuranna aya in sabati ka ala masɔrɔ ala k'an bɛɛ ta kɛ o ye amin ya rabbi nahnu awliya'ukum fi hayati dunya mɛlɛkɛw ko anw de ye a jɛɲɔgɔnw ye anw de ye a teriw ye fil hayati dunya ni diɲɛ sosigi in na yan koyi sabu nin ye ɲumankɛlaw ye kuma min bɛ ka f'u ye wa o dama tɛ ko ye ani anw do hali lahara jɔ do ani anw de do walakum fiha ma tashtahi anfusukum nka alijinɛ in kɔnɔ ye an ni bi fɛn o fɛn nege minɛ o bɛɛ b'a bolo ye a bɛ kɛ fɛn o fɛn fɛ o b'aw bolo ye wa a bɛ fɛn o fɛn i hakili jiginna a la nin fɛn in si o fɔra dɔrɔn o bɛ d'i ma ma tada'un a bɛ fɛn o fɛn wele da ni jɔn bɛ o nege minɛ o kɔrɔ o bɛɛ bɛ adamaden bolo alijinɛ kɔnɔ ye o de la kuranɛ yɛrɛ ko kutufuha daniya i mago bɛ raisin na a ye taa a ɲini ka na o t'a la ko kutufuha daniya i ye kun kɔrɔta dɔrɔn i bɛ raisin dɔ tigɛ i yɛrɛ kɛrɛfɛ ye alijinɛ sɛbɛn labɛnnen don mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka hɛrɛ min amin ya rabbi diɲɛ kɔnɔ bi sisan hakili yɛrɛ ni fɛn minnu bɛ ka kɛ k'a ye ni ala ko k'a b'a ta kɛ hakili tɛ se k'o imaginer siga foyi t'a la wallahi imaginer cogo yɛrɛ t'a la o de la a b'a fɔ an ye an ka faamu hakɛ da de la Aidara nuzulan ko alijinɛ ye jigiyɔrɔ de ye min ghafurin a bɛ bɔ yafaba tigi de yɔrɔ rahimin munna ghafurin rahimin ko alijinɛ ye jigiyɔrɔ ye a bɛ bɔ jɔnni yɔrɔ ka d'a ka jɔn ma ghafurin
ala min ye yafa tigi ye sabu ni yafa tɛ jɔnw ma a sɔrɔ man di dɛ n'i ye bɛɛ ka kɛta lajɛ ko ni ala yafa tɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sara in ka sɔrɔ ala ko yafaba tigi nin jigiyɔrɔ in bɛ bɔ ale de yɔrɔ ka d'a ka jɔn ma rahimin min ye hinɛ dumele tigi ye n'o ye lahara hinɛ tigi ye nin ye ala ka ɲɛma ye a ka jɔn ma ومن ako mɔgɔ jumɛn أحسن ni o de ka ɲi قولا kumakan na ممن ka tɛmɛ maa kan دعا min ye wele da إلى الله kana ala ma وعمل wa a tigi ye baara kɛ صالحا ɲuman na وقال a ko إنني i k'a dɔn ne tigitigi من المسلمين ne ye yɛrɛdibaw dɔ ye لا تستوي الحسنة a ko bɔɲɔgɔnyali tɛ kɛ fiyewu ɲuman na ولا السيئة o ni juguman kɛ ɲɔgɔnya ادفع a ko ɲɔnini kɛ بالتي ni fɛn ye هي fɛn min أحسن ni o de ka ɲi فإذا الذي a ko o bɛ kɛ maa ye بينك bɛyinaka e ni وبينه e ni maa ni ɲɔgɔn cɛ عداوة juguyafin b'i ni min cɛ كأنه o tigilama bɛna kɛ ولي teri yɛrɛ ye حميم min ye jɛɲɔgɔn sɛbɛ ye وما يلقاها nka nin ko in yɛrɛ tɛ sɔrɔ maa si fɛ إلا الذين n'a kɛra mɔgɔw ye صبروا mɔgɔ minnu sabalila وما يلقاها nin ko in a ɲɛ tɛ sɔrɔ maa si fɛ إلا ذو هز fo niyɔrɔtigi azimin min ye niyɔrɔbatigi ye ومن أحسن قولا a ko jɔnni de ka ɲi kawulan kumakan na ممن ka tɛmɛ maa kan دعا إلى الله mɔgɔ min ka weleda kɛra ka taa se tigi ala ma وعمل صالحا wa o dama tɛ koyi a tigi kɛra ɲumankɛla ye قال a ko إنني من المسلمين ne kɛra yɛrɛdiba ye ala ma koyi ko jɔnni de jɔyɔrɔ ka bon i n'a fɔ o tigi ta الله أكبر وجرب هذا nin ye sɔalu min ye نعم istifham inkari jaabi min b'a la o de ye ko la ahad الله أكبر maa si tɛ yen min ka bon ala bolo min ka bon jɔyɔrɔ la ka tɛmɛ maa min ka kumakan kɛra weleda ye ka na ala ma sabu jɔnniw ka bon ala bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye kiraw de ye kiraw ka wazifa o de ye nin ye da'awa ka mɔgɔw wele ka na ala ma da'awa de ye kiraw ka wulikɛjɔ ye maa dun man bon olu ye o kɔrɔ ni mɔgɔ min nana kiraw fana nɔ ta k'o labaara o tigi de fana ka bon bɛɛ ye a ɲɔgɔnnaw o de la u bɛ nin baabu wele ko baabu sidiqina sidiqina o ye u ka daraja ye ni kɛra sidiqina ye jɔnniw ye mɔgɔ minnu sera ka dilali kɛ fi anfusihim wa fi ghayrihim mɔgɔ minnu ye dilali kɛ u yɛrɛ kun na an'u ɲɔgɔnna wɛrɛw la a kɛra sɔlihu ye wa a kɛra muslihu ye i y'a ye o de ye f'i ka se o daraja ma sabu dɔw ka daraja bɛ yen a b'u ni ala yɛrɛ de cɛ f'u bɛ dugu bɛɛ bila ka taa kungo kɔnɔ u k'u ka ala sɛbɛ bato nka daraja min fana ka bon o ye maa min sɔnna k'a ɲɔgɔnnaw bilasira nka a yɛrɛ bilasiralen kɔ sabu kuma bɛ yan de wa amila sɔlihan a kɛra ɲumankɛla ye dawa kɛra min n'a kɛra ɲumankɛla ye a ka dawa kɛra yɔrɔ fila ye ne ka fɔta a n'a yɛrɛ ka baara kɛta o dawa de ye dawa musir jiddan dawa min bɛ sɔrɔ dawa kɛla la o de ye aksa o de la n y'a f'i ye k'a fɔ mɛlɛkɛw ka kɛ weledaba ye mɔgɔw la o tɛ taasiru kɛ i n'a fɔ i boɲɔngo sabu a ti mɛlɛkɛ la k'a kan ka nin kɛ mɛ a b'i ɲɔgɔnna min na o ka dilali kɛ a yɛrɛ kun na ka kɛ weledaba ye ka aw wele ka ɲuman fɔ a ye o b'a yɛrɛ la o de b'a to mɔgɔw bɛ tugu a kɔ kira yɛrɛ mɔgɔ caman tugura a kɔ ni a yɛrɛ ye k'a fɔ dɔrɔn ko kira jogo kun ka ɲi a jogo kun ka ɲi yɔrɔ Abubakar b'o la
mɔgɔ minnu tugura ko n'u ko k'i ka cɛ ko k'a kɛra kira ye a ko ne n'a ma ɲɔgɔn ye nka n'a ko ten tiɲɛ don n'a ko ten tiɲɛ don tiɲɛ don o sabu ka d'a kan kitabutigi b'a f'i ye n'o ye Abu Amar ye a ka kitabu kɔnɔ min wele ko ashabu rasul a ko alima annahu la yakzibu ala al-khalqi fa kayfa yakzibu ala al-khaliqi azza wa jalla ko Bukari y'a dɔn ko kira ti nkalon tigɛ danfɛnw ye jango ka nkalon da daba la ama lisanu halihi yawma du'iya ila Allah min janibi rasul sallallahu alaihi wasallam ma jarabtu alayka kadhba qat ko a yɛrɛ cogoya ka da kira la ko o de ye a ko a ma bɔ kira nkalontigɛ nɔ kan wa n danbɛn na wa ama lisanu makalihi fa shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko a dalanen ko n bi seereya ma foyi tɛ yen ala ko muhamadu y'a kɛ ciden ye summa mtadda yadahu ila habibil mustafa li yubayi'ahu ala al-islami ko kɔfɛ k'a y'i bolo don ala kira bolo kalimatu shahada kɔfɛ ka bai'a k'a bolo silamɛya kan kitabutigi Abu Amar ko k'o de kɛra bolo fɔlɔ ye min banbara kira ye k'a fɔ ko ka bai'a kɛ o ye ale ye min fɔ ala ye o la n fɛ ka min lakali ne ni aw ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw tugura kira kɔ a yɛrɛ jogo de kama kira tun bɛ ten o la jogo ka da'awa o ye da'awa belebeleba de ye nin yɔrɔ in na nin min an hakili kira mɔdenkɛ dɔ n'o ye Jafar Sadiqi ye ale ka kumakan ni kaniyɔnw taara hiji kɛ Makka n'u bɛ ka segin n'u jɔra Madina ko mɔgɔw b'a ka ladilikan na a ko usikum awalan bi taqwallahi ko n bɛ fɔlɔ min fɔ ye ala ɲɛsiranɲɛ ka sɔrɔ ka a tugu ɲɔgɔn na ka taa se yɔrɔ dɔ ma a ko wa kunu du'atan ila Allahi wa antum as-samitun a ko a ye kɛ weledaba ye ka na ala ma a da de ne o ko Jafar ma n y'a bɛɛ faamu nga cogo jumɛn kayfa nadu ila Allahi wa nahnu sumutun o ko an bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma an da deli ye cogo di o la jogo de nana sisan ko iza halaltumul halala wa haramtumul harama wa adaytumul amana wa wafaytumul uhuda n'a ye halalayalenw halalaya ka haramuyalenw haramuya ka danayaw to a tigi bolo ka layiduw dafa ko mɔgɔw bɛ tugu ala a jogo wa da'iya k'a fɔ da'iya ni ye diinɛ weledaba ye fo ninnu de ka sɔrɔ i la i y'a ye wa qala innani minal muslimin ne bɛ ka wele ka na fɛn min ma n'o ye yɛrɛdi ye ala ma ne yɛrɛ b'o la kɔrɔ ne yɛrɛ ye silamɛ ye ɔ jogo minnu bɛ sabati o de ye nin ye Seydou e kɔni taara misali ta yɔrɔ jan n'i y'a ye an bɛ Hayidara ko an b'a kɔ jogo in de ye siga t'a la siga t'a la siga t'a la tiɲɛ in fɔli dɔrɔn tɛ o ayi o ka nɔgɔn kojugu bɛɛ ma nka tiɲɛ in baara kɛli de o de y'an se yan siga foyi t'a la wa n'Ala sɔnna a ma fo ka dugukolo meleke an b'o de kan inshallah ala k'an dɛmɛ ala ko de قال إنني من المسلمين ولا يستوي الحسنة ولا السيئة ala ko kɛɲɔgɔnyali o tɛ se ka kɛ fiyewu ɲuman ani juguman k'olu kɛɲɔgɔnya k'o tɛ se ka kɛ fiyewu idfa billati hiya ahsan ɲɔni kɛ ni ɲuman de ye juguman na kosɛbɛ kuma bɛ yan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun an bɛna se sisan ɲuman ni juguman waati ya suntigɛ bɛ yan o suntigɛ bɛ yan bi o kɔrɔ ta bɛ se ka kɛ n'a ye o ko ɲuman ni juguman tɛ se ka kɛɲɛ ko i ka juguman ɲɔni ni ɲuman ye parce que fo nin yɔrɔ in jɔ ka kɛ nin yɔrɔ in nka dɔɔnin n ka kɛ ye cogoya la ɲuman ni juguman tɛ kɛ kelen ye ko mɛ ko juguman bɛ ɲɔni ni ɲuman ye sabu kira ka hadisa dɔ bɛ yen mɔgɔw b'a a labaara yan kosɛbɛ ko ittabi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha ko tuguɲɔgɔnyali kɛ ɲuman na juguman kɔfɛ ko o bɛ a jɔsi ko ɲuman tugu juguman na ko o bɛ o jɔsi tamhuha yɔrɔ karamɔgɔ caman i bɛ se k'a fɔ i bɛ se ka jɛnɛya kɛ istigfaru n'o ye ala wele walima ala kan fila o joli o tugu a la i ka ala wele ala b'a yafa o la a yera k'a fɔ ko a n'o cɛ ka jan o tɛ fiyewu
juguman ni ɲuman tɛ kelen ye o de la kuranɛ ko ɲɔnini kɛ juguman na ni ɲuman ye o ɲuman in bɛna mun kɛ o ɲɔnini i bɛ juguman min ɲɔni sisan i jɛɲɔgɔn min n'a ye i juguya ka ba i la e ka ninya ɲɛsin o ma ko o tigi bɛna kɛ k'annahu waliyun hamim mais i bɛ a ta k'a lajɛ parce que fo ka walawala de di sayyi'a ye mun ye parce que zunubu bɛ yen az-zunub wa sayyi'at o danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de la o y'a ye zunubu ye ma baynaka wa bayna Allah min b'i ni Ala cɛ o de wele ko zan jurumu mais sayyi'a i bɛ min bɔ i yɛrɛ la ka se i ɲɔgɔnna ma juguma ko o juguma min filɛ ɲuman tugu o la ɲuman tugu o la ye jumɛn ye e ni dɔ sera ɲɔgɔn ma a ka kuma senfɛ i y'a dɔgɔya i hakili la mun de ɲuman jumɛn bɛna tugu juguman nɔfɛ yafa deli yafa ma koyi n ye nin hakɛ min tiɲɛ i bolo n bɛ yafa ɲini e fɛ walima i ye dɔn namara yɛrɛ i y'a ka foro minɛ a la i ye juguman k'a la ka ɲuman tugu o juguman nɔfɛ asafurulayi de b'o kɛ yan la ka cɛ wele ka taa ka foro d'a ma o de ye ɲuman tuguli ye juguman na tamuhuha a bɛ juguman jɔsi ka bɔ i ye tɔɔrɔ se min ma a b'a bɔ o la sabu i ye ɲuman tugu juguman na i tun ye juguman min k'a la sabu a fɔra sayyi'a k'o ye min bɛ bɔ i la ka se i ɲɔgɔnna ma ye o la i b'o jɔsi ni min ye ɲuman tugu ɲuman min n'ale bɛ bɔ o kalama n'a bɛ juguman in jɔsi ka bɔ a la o de filɛ nin ye e ka sharmu in dɛ hadisa ɲɛfɛla b'o de di wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan mɔgɔw baara ɲɔgɔnya ni jogo ɲumanya ye o de la kuranɛ yɛrɛ ka nin fɔ dɔrɔn a ɲɔni n'a ye juguman ɲɔni ni ɲuman ye n'i ka baara kɛra ten mɔgɔ min ko n t'i fɛ sil man qata'aka wa ahsin ila man asa ilayka fa'fu amman zalama kira ka nin kuma ye a ko min makarim al akhlaqi ko ye nin jogoba ye madama mɔgɔ k'a fɔ man bi juguman ta k'i sɛgɛrɛ kuma bɛɛ ni e ka a bi segin waati bɛɛ ni ɲuman de ye o la siga foyi t'a la min bɛ taa bange i jugufin o de bɛ taa laban i ka niya la ani nasi yuhibbul muhsinin o de ye nin yɔrɔ in sisan tuma dɔ la jugu ni e yɛrɛ ka ɲumankɛ ye k'a kunbɛn o bɛ taa yɛlɛma walima a bɛ iqraru kɛ tuma dɔ la dɔ tɛ sɔn dɛ dɔ tɛ yɛlɛma dɛ nka a bɛ jɔnjɔnna kɛ ni e ka maa ɲumanya ye o la ale de ka maa juguya bɛ ye o la siga foyi t'a la baara bɛ kɛ nin de ye ko a laban ni minnu bɛ yɛlɛma k'olu dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ waliyun i jɛɲɔgɔn ye hamimun i surunyaba min ka surun i la وما يلقاها إلا الذين صبروا fɛn min filɛ nin ye ka juguman ɲɔni ni ɲuman ye ko maa caman tɛ o ɲɛ sɔrɔ ka jɛn ni o kɛli ye illa fo n'a kɛra mɔgɔ ye allazina sabaru mɔgɔ minnu zabalila وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم sabalila o ye silamɛya kunda ye mɔgɔ min ye tiɲɛ minɛ ani tɔɔrɔ min kɛra a la ka o muɲu ka o de kɔfale ni ɲuman ye walima mɔgɔ min kɛra garisɛgɛbatigi ye sabu dɔ bɛ yen silamɛ yɛrɛ tɛ mais tɔɲɔ bɛ s'ale ma a kulen don a yafalen don k'a sɔrɔ ala ko tɛ nka zo hazi azimu tigi dɔ don k'a sɔrɔ silamɛya ko yɛrɛ tɛ nka ale ye niyɔrɔba sɔrɔ ala bolo ni yafa ye ni faamu ye jɔnw na ala ko maa fila min bɛ nin sɔrɔ maa min ye sabalibatigi ye walima zo hazina azim walima niyɔrɔ sɔrɔbagaba ye ko o de bɛ se ka nin ko in ta ka baara kɛ n'a ye وإما ينزغنك من الشيطان نزغ نقرأ وإما والما ينزغنك من الشيطان نزغ الشيطان والما الشيطان كنزغ لك نقول كإفلي ليني فاستعذ على تنغنيني بالله على تنغنيني إنه إكادو على هو السميع على يمني مساي العليم على الدنيا مساي نعم أها وإما ينزغنك من وإما ينزغنك
mina shaitanu lazugun ko walma shaitane aka duskun sabu ni yɔrɔ in shaitane ka filili in fila bɛɛ a bɛ baara kɛ duskun na mɛ dɔ bɛ da duskun na o de ye waswasa ye ka yirali kɛ e la ko nin kɛ i bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ nin na nin masiri ka fɛn dɔ masiri ye walimuso walima o n'a ɲɔgɔnnaw mɛ nazagu o ye yuwaswisu ye waswasatu shaitan o bɛ na o sira fɛ mɛ nazagu ye o ye bila ɲɔgɔnya de ye fo a k'i ni dɔ se ɲɔgɔn ma a b'i ni dɔ seli min kɛ ɲɔgɔn ma o de ye ka nazagu ye mɛ waswasu bɛ da e ka dusukun na e ni shaitana yɛrɛ ka ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya mɛ min bɛ taa bɔ fo dusukun fana na fo ka i ni i ɲɔgɔnna bila ɲɔgɔn na shaitana ka jɔyɔrɔ la ala ko ni o de bɛna kɛ ne ala tanga ɲini ne ala tanga ɲini ka bɔ shaitana tɔɔrɔ ma i ka dɔn ne ala ye mɛnni masa ye ne ala ye dɔnni masa ye mɛ ni aya yanni an ka wuli ale la nazagu i b'a sɔrɔ ni suratu Yusuf mana min na ni ala b'a fɔ ko kad ahsana ni Yusuf yɛrɛ de b'a fɔ a masaw ye sa ko wa kad ahsana rabbi a ko ne ma ye ɲumanya kɛ an ye tuma min na iz akhrajani min as-sijini tuma min na a ye ne bɔ kaso la wa o dama tɛ ko ye wa ja'akum min al-badwi a ye aw bɔ burusi kɔnɔ ka na n'a ye duguba kɔnɔ ala ka ɲuman filɛ an ye ne tun ye kasoladen ye nka bi n filɛ palais kɔnɔ bi wa aw yɛrɛ bɔra burusi kɔnɔ sigi la ka na ne sɔrɔ duguba kɔnɔ yan bi n'o ye misira ye min ba'adi an yanzagu الشيطان بيني وبين إخوتي أياي نزغو على بناي كدو إني ما ورتش ما وسوسة والشيطان ني ركا نيغون سما سماي من نزغ وفلا دبي نو نزغ الشيطان أو يعني وسوس الشيطان ني أفهم فلا تفسير دي كم جوا صدق الله العظيم